Alajɛbagaw a lamɛnbagaw maa minnu sera yan nɔ cɛ ni muso denmisɛn ani maakɔrɔ aw bɛɛ lajɛlen ni ɲakuma nin ye mali kura taasira kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigilen ye n'an ko ma ko journée d'information nanzarakan na o ye kunnafoni didon ye a y'a ye k'a fɔ ko nin kalo in kɔnɔna la ka bɔ sɔrɔ minisiri la ka na bila an ka sariyakow minisiri la jɛmukan 27 o de sigira primature kɔnɔna la ani ORTM na dɛmɛbagajɛkulu fɛ walasa k'a yira malidenw na k'a fɔ ko camancɛ fanga gouvernement u ka san kelen kɔnɔna la u ye baara dɔw boloda dɔw kɛra dɔw bɛ sen na gɛlɛya minnu fana b'a la olu ɲɛfɔra maliden bɛɛ lajɛlen ɲɛna bi donya in na ni o ye kunnafoni didon kɛrɛnkɛrɛnnen ye ɲininkaliw bɛna tengu dɔnnifa Shogɛl Kokala Mayiga la ni ale ye gouvernement ɲɛmaa ye ka d'a kan san kelen ani a ka minisiriw u bɛ primature ni minisiriso bɛɛ lajɛlen na bi u ye baaraw boloda baara minnu ni yamaruya dira u ma CNT fɛ ni o ye bɛɛjɛ fanga bulon o nɔrɔbila ye camancɛ fanga hukumu kɔnɔna la bi ɲininkaliw bɛna tengu a yɛrɛ fɛnɛ na a ye gɛlɛya minnu sɔrɔ a ka baaraw la mun kɛra mun bɛ ka kɛ mun de tora ka kɛ dɔnnifa Shogɛl Kokala Mayiga kuma b'i bolo kuma de ka baaraw kurumukari ni min b'i bolo ka lase kunnafonidilaw ma Bismillahirrahmanirrahim n bɛ maliyɛnw mali kɔnɔ ani mali kɔ kan k'aw bɛɛ fo ka waliɲuman dɔn ka tasibila ka taa an ka soldasiw minnu ni tora kɛlɛ in na ani siwiliw ani maliyɛn o maliyɛn n'a tora kɛlɛ la ala ka hin'u la ala ka u dayɔrɔ suma ka tila ka foli bila ka taa n ka jeunesse fɛ surtout les aigles u ye mali kunnawolo siɲɛ caman hali kɔsan in la u ye victoire 2 sɔrɔ o diyara maliyɛnw ye kosɛbɛ n b'a fɛ k'u fo o la gouvernement tɔgɔ la ka fo maliyɛnw ye n'i b'a fɛ ka a faamu kosɛbɛ min kɛra san kelen kɔnɔ f'i ka hakilijagabɔ kɛ an bɔra min an bɛ yɔrɔ min na an b'a fɛ ka taa min an bɔra min salon le 11 juin 2021 président ye a ka danaya ka gouvernement sigira tile dama dama kɔfɛ le 16 juin conseil des ministres kɛra président de la transition min y'an ka danaya dan kan o don a ko a ma k'ale bɛ segin a kɛ k'a fɔ gouvernement kan ka baara sinsin fɛn 4 kan ani 5 lakana k'o sabati jamana kɔnɔ ka réforme politique institutionnelle k'o kɛ k'a waliya fɔ a ka se a dan na ka gouvernance jamana gestion taabolo a ka ɲɛ ka réduction de train de vie de l'État o kɔrɔ ye wari min bɛ don État ka baara la an ka jija ka dɔ bɔ a la n'an ye dɔ économiser a bɛ se ka don musaka wɛrɛ la a laban ka accord d'Alger an k'a waliya mais k'a sɔrɔ Mali ma tila tila et enfin ko an ka jija élection ka se ka organiser n'a organisera élection ka organiser k'a yira ko maliyɛnw sɔnna résultat ma président ko ma o don a b'a jija sira ka gɛlɛn kojugu aw man ka échouer mais aw b'a dɔn ko gɛlɛya bɛna sɔrɔ sira in kan caman bɛ yen mɔgɔ dɔw bɛ sɔrɔ min tɛ sɔn a ma mais o ye maliyɛnw de ye a ye taa maliyɛnw bɛɛ fɛ ka kuma u fɛ a b'a jija maliyɛn bɛɛ ka sɔn a ka baara ma o la a ko inclusivité kan ka taa bɛɛ fɛ an bɔra réunion la ne yɛrɛ ye parti bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ye kalo kelen kɛ ka réunion kɛ ni parti ni société civile ni association ni organisation bɛɛ a laban bɛɛ ko k'u sɔnna gouvernement b'a fɛ ka min kɛ k'u sɔnna ma mais parti dama dama bɛ minnu y'a fɔ k'olu ma sɔn k'olu tɛ sɔn réforme ma k'olu tɛ sɔn organe unique ma ko lutte à contribution o tɛ gouvernement de transition ka baara ye an k'o bɛɛ to élection kɔfɛ k'a sɔrɔ o waati la parti ɲɛmɔgɔ si tɛ yen min bɛ se ka taa campagne k'a ka yɔrɔ la
mais politiquement de don mais au kɔnɔna la an ye situation min sɔrɔ an y'a sɔrɔ grève bɛ fan bɛɛ préavis de grève 102 syndicat 40 ka taa 70 olu tun bɛ grève la u y'u ka dépôt préavis de grève déposé jamana tun bɛna jɔ donc président ko a ma k'an ka ɲɛ an ni syndicat ka kuma ministre de la fonction publique a ye baara kɛ kosɛbɛ n b'a fɛ k'a fɔ o la ne yɛrɛ waati dɔ la n farala kan an bɛ sigi fo minuit 1 heure an ni syndicat an bɛnna ko la ala barika la jamana sumayara an ye lahidu wɛrɛ ta k'a fɔ conseil national de transition min bɛ assemblée nɔ la premier ministre bɛna ka déclaration de politique générale a bɛ t'o présenter dɔgɔkun 6 kɔnɔ n'i ye Mali histoire démocratique lajɛ a man ca premier ministre min y'o kɛ premier ministre dɔ bɛ 6 mois kɛ dɔ bɛ san 1 kɛ dɔ yɛrɛ y'a ka waati bɛɛ kɛ a ma taa assemblée la o dɔgɔkun 6 in a y'a respecté ala barika la an taara an ni CNT kumana CNT yamaruya d'a ma an ka se ka baara kɛ o kɛra le 2 août 2021 o kɔfɛ comme président ko k'an k'a lajɛ ka maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan an continue ka réunion kɛ premier ministre ministre de l'administration ministre de la refondation ministre des réformes politiques et institutionnelles fo le 25 septembre 2021 maliyɛnw bɛɛ farala ɲɔgɔn kan parti politique ni association bɛɛ a kɛra ko la table ronde des forces vives o don de maliyɛnw ye décision ta majorité k'u bɛ taa assise nationale de la refondation la assise kɛra min bɔra assise la maliyɛnw ko k'olu b'a fɛ transition ka kɛ ka bɔ kalo 6 ka taa san 10 mais maliyɛnw majorité ko san 5 b'a bɔ a y'o san 5 de ta ka bila ka taa CEDEAO la o kɛra mankan wulila u ye embargo ta an y'o kuma kɛ ka tɛmɛ embargo tɛ CEDEAO sariya si la a tɛ UEMOA sariya si la a tɛ ONU sariya si la mais u y'a kɛ dɔrɔn parce que maaw dɔ ɲɛna n'u ye embargo ta mɔgɔ dɔ tun bɛ Mali yɛrɛ la u y'o fɔ an y'a mɛn ko yani tile 10 ni gouvernement in bɛ bin n'a binna gouvernement min bɛ na min ka di communauté internationale a b'o kɛ ala barika la maliyɛnw ko k'u tɛ sɔn o ma o de kama président ye welewelekan bila maliyɛnw ye u bɔra le 14 janvier 2021 u bɔra bɔli min ma deli ka kɛ Mali histoire kɔnɔ mɔgɔ miliyɔn 4 de bɔra tile 1 k'a fɔ k'olu bɛ gouvernement k'u bɛ transition k'u bɛ président de la transition o de y'a kɛ fo bi an bɛn sen 2 kan min y'a kɛ fana an ma bi parce que an ye anticipation de kɛ kabini gouvernement in sigira le 11 juin 2021 kabini président sigira le 7 juin 2021 mankan wulila gouvernement ni président nɔfɛ u b'a fɔ ma communauté internationale fɛ o kɔnɔna la an ka partenaire fɔlɔfɔlɔ min ye France a wulila tile 1 k'a b'a ka coopération militaire sisi ko ka soldats ni maliyɛnw kana baara kɛ tuguni a m'a fɔ n ye a m'an la prévenu an m'an labɛn u la tile 1 k'olu bɛ taa o la président ye décision ba dɔ ta ko il faut réorienter de façon stratégique notre coopération militaire parce que a sera waati dɔ la soldats bɛ sa marifa t'u bolo ni marifa b'u bolo kisɛ t'u bolo dumuni tɛ sɔrɔ minɔgɔ b'u la donc a sera yɔrɔ dɔ la an kun t'a dɔn an b'a kɛ cogo min na donc président ko sisan k'an bɛ changement kɛ n'an tɛ se k'an ka soldats dɛmɛ n'u y'u ka camp attaqué u bɛ se ka l'heure 6 kɛ kɛlɛ la dɛmɛ tɛ se ka na minnu sara fana a tɛ se k'u su ta k'u sutura an tɛ se ka kɛlɛminɛnw san hali an ye avion min san k'a tɛ d'an ma hali u b'a fɔ ko lunette vision nocturne lunette dɔ bɛ yen ni soldats bɛ taa kɛlɛ la u b'a dɔn ɲɛ la su fɛ i bɛ se ka yɔrɔ hali an kun tɛ se k'a san
an ka yɛɲɛmana yɔrɔ dɔ bɛ yen an tɛ se ka wuli k'a fɔ k'an bɛ taa kɛlɛ la parce que c'est la zone d'entraînement nocturne des opérations militaires étrangères donc an ko o tɛ bɛn an ma donc o de y'a kɛ an taara partenaire wɛrɛ fɛ Russie tɔgɔ de bɛ fɔ donc an bɛ Russie ko kuma de fɔ parce que partenaire caman b'an bolo min kuma tɛ fɔ mais an fana t'a kuma fɔ n'u y'a kuma wuli don min na an b'u jaabi donc o de y'a kɛ bi ala barika la an ka armée a bɛ se ka opération kɛ yɔrɔ bɛɛ la a tɛ ɲininkali kɛ mɔgɔ fɛ a tɛ autorisation ɲini a fɛ a ka équipement b'a bolo a ka hélicoptère b'a bolo a ka avion b'a bolo a ka kɛlɛminɛnw b'a bolo donc o de ye situation internationale an kun bɛ min na n'i y'o ye k'a sɔrɔ u ye dɛmɛ bɛɛ tigɛ Mali la a bɛ san 2 bɔ u tɛ dɔrɔmɛ 1 di Mali ma kɔrɔlen bɛɛ kun b'a fɔ ko Afrique jamana si tɛ se k'a yɛrɛ ta ni tubabu t'a dɛmɛ Mali gouvernement y'a yira Assimi Goïta y'a yira ko Mali gouvernement n'a gestion ɲɛna a bɛ se k'a yɛrɛ ta ka taamasiyɛn 2 3 d'aw ma k'a sɔrɔ dɛmɛ tɛ di Mali ma k'a sɔrɔ kɛlɛ bɛ sen na an ye mun de kɛ pour que jamana ka sumaya syndicat miliyari 200 ani 4 o de bɔra k'a fɔ ko harmonisation de la grille salaire o de farala saraw kan k'a sɔrɔ an bɛɛ kɛlɛ la jamana wɛrɛ la ne ɲɛna a ma deli ka kɛ yɔrɔ si n'aw bɛɛ kɛlɛ la kɔni dɔ bɛ bɔ sara la de mais ka dɔ fara sara la k'a sɔrɔ jamana bɛɛ kɛlɛ la o kɛra Mali dɔrɔn de la k'a sɔrɔ maa si t'an dɛmɛ a filanan an ye sɛnɛkɛlaw dɛmɛ engrais min bɛ d'u ma gouvernement y'a subventionné fo miliyari 15 ka tila ka miliyari 2 fara kan ni jɛnɛ donc 17 miliyari 17 donc o ye augmentation y'a fɔ ko 70% pratiquement san kelen kɔnɔ ka tila ka kɔri sɔngɔ ka yɛlɛ ka taa fo 280 francs o de y'a kɛ sɛnɛkɛlaw ye courage sɔrɔ u ye kɔri sɛnɛ parce que an ye jateminɛ kɛ ni kɔri yiriwara transport bɛ yiriwara savon tulu ani carburant feerelaw moto feerelaw bɛɛ b'i ta sɔrɔ a la donc o de ye économie an sera k'o kɛ hali barrage de Markala a bɛ san 10 bɔ sɛbɛn bɛ kɛ gouvernement k'aw jija ka barrage in dilan parce que barrage a nafa ka bon Mali ma kojugu n'an m'a dilan peut-être ala kan kɛ tiɲɛli bɛ se ka kɛ ko wari tɛ yen an ye 3 miliyari et quelque a y'o bloqué k'a d'u ma société minnu cira i n'a fɔ comme minnu bi n'a fɔ comme Comatex gouvernement ye engagement ta k'a bɛ u ka sara hali sisan 600,000 k'a bini mois de décembre mobilisé la balle n'est pas dans le camp du gouvernement an bɛ min na sisan o ye discussion ni justice parce que an ko k'u ka baarakɛlaw bɛ u ka wari ka d'u ma a kana di maa wɛrɛ ma donc o kuma de bɛ sen na to tɛ wari disponible don an y'o kɛ k'an ka armée équipée an ye armée équipée ni san 2 kɔnɔ ka tɛmɛ san 30 min tɛmɛna donc n'i y'o kɔni ye n bɛ se ka dɔn ko baara kɛra assise kɔfɛ réforme politique kɛra organe unique a kɛra lutte contre la corruption a bɛ sen na bɛɛ ɲɛ b'a la min bɛ ka kɛ an ni an ka partenaire stratégique u b'a fɔ min ma ko Faransi u ko k'u bɛ taga an ko k'u bɛ se ka taa parce que olu ɲɛna k'u bɛ taa an bɛ boli ka t'u nɔfɛ k'u deli en ce moment min ka di u b'o diyagoya sigi an kan an ma taa u fɛ an tora an fɛ an taara baara la u ko k'u bɛ taa an fɔ halas a ye taa u tilala k'a fɔ k'olu tɛ taa sisan ko fo temps ka d'u ma o temps dir'u ma an ko o waati kɔnɔ accord min bɛ aw ni aw cɛ an bɛna renégocier au lieu k'u kana n ka renégocier u tora munumunu la o waati kɔnɔ la u bɛ ka kow dɔw kɛ an ɲɛ bɛ min na n'an m'an kɔlɔsi u bɛ na ni tiɲɛni ye an ka jamana kɔnɔ an fana ko n'o don vraiment papier an bɔra a kɔnɔ fiyewu a ye ka minɛnw ta ka taa bɔ an ka jamana kɔnɔ an b'o sira de kan ka tila ka takuba fana o sira kelen an y'a ye nafa si t'a la u b'a fɛ takuba o de bɛ maliyɛnw ɲɛ ka na ni jamana wɛrɛ k'u da n ka jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ a ma yamaruya d'u ma o sama-samali fana a laban kɛra cogo ko takuba fana ka bɔ n ka jamana kɔnɔ
o kelen de kɛra G5 Sahel fɛ ambassadeur min tora yan u tora ka n ka jamana dɔgɔya ka bɔ Faransi u ɲɛmɔgɔw ko gouvernement illégitime an fana ko ni gouvernement illégitime kɔni don e tɛ se ka mɔgɔw bila ka taa o gouvernement kɛrɛ fanfɛla la k'a sɔrɔ en plus u bɛ baara min na ju kɔrɔ ka jamana tiɲɛ o bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan an ko sisan vraiment a k'a ka minɛnw ta ka taa ni waati sumayara don min na a bɛ segin ka na san kelen il y avait un an maa bɛ se ka miiri ko bɛɛ bɛ se ka kɛ Mali la kalo 6 kɔnɔ a ko tɛ se ka kɛ o donc bi ala barika la bɛɛ b'a ye ko Mali y'a ka danaya n'a hɔrɔnya n'a se o segira Mali ma mais an tɛ Faransi kɛlɛ dɛ an y'o f'u ye an bɛ an ka jamana de nafa fɛ an bɛ an ka jamana intérêt de fɛ an ko k'u k'an bonya dɔɔni an tɛ se k'u kɛlɛ surtout que maliyɛnw caman bɛ Faransi olu yɛrɛ ka intérêt ma an tɛ se ni Faransi se ka kɛlɛ an b'a dɔn an ni Faransi peuple tɛ kɛlɛ la u ka jamanadenw dɔrɔn de don donc o situation de bɛ sen na bi fo an ni CEDEAO an kun kan ka bɛn u ka sommet laban in en réalité an ye baara caman kɛ coulisses la président ye délégation bila ka taa ale ni président to tora téléphone an bɛnna bɛɛ kan bon sommet la an m'a dɔn mun de kɛra u ko k'u y'a reporté fo le 3 juillet o kɔfɛ an fana ko sisan fo peuple malien k'a dɔn k'an tɛ maa si kɔnɔ tuguni a ye décret ta ka san 2 in fixé o avantage filanan ye mun ye minnu bɛ to k'a fɔ ko an bɛ munumunu la an t'a fɛ ka transition in ba yanni san 2 sisan an k'u ka ko a seere filɛ nin ye aw yɛrɛ tulo b'a la sisan jamana caman wulila par exemple Amérique ko sisan k'olu yɛrɛ ɲɛna mɔgɔw kan ka transition accompagner tuguni mankan kana to tuguni parce que sisan bɛɛ sɔnna ko transition élection dɔrɔn tɛ transition f'an ka réforme kɛ parce que ni réforme ma kɛ hali ni président sigira a bɛ bin tuguni o donc baaraba minnu kɛra aw de ye an tun b'a fɛ k'o compte rendu kɛ maliyɛnw ye ministres bɛɛ tɛmɛna télé la kelen kelen min kɛra u ka baara la min kɛra u ka domaine la u y'a fɔ aw ye ne nana dɔrɔn ka résumer pour que ni ɲininkali dɔ bɛ journaliste fɛ jamanadenw tɔgɔ la u ka se ka ɲininkali kɛ n ka jaabi pour que maliyɛnw k'a dɔn ko gouvernement min bɛ jamana ɲɛmɔgɔya la bi a bɛ maliyɛnw de ka disposition la a bɛ baara min kɛ a b'a compte rendu kɛ maliyɛnw ye compte rendu bɛ kɛ dans la presse compte rendu kɛra CNT CNT yɛrɛ premier ministre wele dɔw yɛrɛ ɲɛna ko mankan de bɛ CNT ni gouvernement cɛ mankan si tɛ CNT b'a ka baara la kɛ parce que a ka baara de kɛ gouvernement ka baara contrôler gouvernement taara an ye jaabi d'u ma hali bi organe unique chargé des élections a sariya bɛ CNT la an hakili la u kan ka sariya in voter parce que n'a votera dɔrɔn a bɛ ko accélérer président ko a ma sisan comme décret in taara fɛn bɛɛ kan ka teliya sisan organe unique kan ka sigi joona comité de suivi des assises kan ka sigi joona gouvernement ye 1er juin a ye le plan stratégique de la refondation kan ka kɛ cogo min na san 10 kɔnɔ min kan ka kɛ san 5 kɔnɔ ani an yɛrɛ gouvernement ye san 2 min ta baara min kan ka kɛ o kɔnɔ o document gouvernement y'a adopté donc ala barika la ko bɛna teliya sisan maintenant jamanadenw jɔrɔlen don mun de bɛna kɛ le 3 juillet an hakili la an bɛnna min kan o de bɛna waliya parce que a ma waliya sommet kɔrɔ in na a y'a yɛrɛ dabali ban mais o bɛɛ la an ma mankan ci o an fɔra an y'a fɔ dɔrɔn ko a y'an surprend mais président bɛ discussion la ale ni a tɔɲɔgɔnw ala barika la an kɔni hakili la an bɛna bɛn ko dɔ la yani le sommet du 3 juillet n ko b'o fɔ k'o de fɔ en introduction madame maintenant kuma bɛ e bolo ani journaliste bolo hakɛto b'a la salela mahamadu gouvernement ɲɛmaa ye ni ce ne baarakɛɲɔgɔn halisa an b'a hakili lajigin kan bɛ yan nɔ san 1 hukumu kɔnɔ san 1 min na colonel Asimi Goyita ye a ka danaya da gouvernement ɲɛmaa kan a ka gouvernement sigi walasa u ka se ka baaraw boloda bɛn ni kelenya ka kɛ anw ka tiɲɛ ye baara ninnu bɛna kɛ bakuruba 5 la a fɔlɔ an bɛna lajɛ kunnafoni gɛnɛ minnu n'olu bɛ jamana kɔnɔ sisan ni aw hakili b'o la n'an ko ma nanzarakan na question d'actualité a filanan n'an bɔra ye an bɛ taa lakanako ta fanfɛla la ni ɲininkali minnu b'aw fɛ o kɔfɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ la
ni kunnafoni minnu bɛ aw yɛrɛ intéressé aw bɛ se k'olu ɲininkaliw fana tengu a la sɔrɔ seko ani dɔnko ani jamana yiriwali o bɛ kɛ a bakuruba 4nan ye a 5nan sa o de ye bayɛlɛmali minnu ni olu kan ka kɛ sariyaso ni sariyaw yɛrɛ la ɲininkaliw bɛ se ka k'o fana kɔnɔ an bɛ sɔrɔ k'a kun cɛ ni mara kɛcogo ɲuman ye o tuma na an bɛna babu fɔlɔ minnu ta sa o de ye kunnafoni gɛlɛn ni kunnafoni telima minnu bɛ sisan san n'a ka di maa minnu ye ka ɲininkali tengu Temine. Ne tɔgɔ ye Musa Temine n bɛ baara kɛ Joliba TV la le 7 an y'a ye gouvernement ye décret bɔ ka fɔ san 2 min kun fixera olu bɛ to o kan est-ce que an bɛ se k'a dɔn comme an bɔra ka ye président min ye Macky Sall ye ale bɔra k'a fɔ ko médiateur tun ye o dossier défend wa kumaɲɔgɔnya tun bɛ sen na walasa chronogramme détaillé ka se ka di o ma nka nin ko min kɛra est-ce que an bɛ se k'an jigi sigi k'a fɔ laɲini jumɛn de bɛ nin décret in tali kɔnɔna na. Décret Mintara. En réalité, le président Macky Sall du Sénat est comme un faux. Ou kumba kalama. C'est d'ailleurs nyama kumba kalama. Parce que comme il y a fawi, président be négociation chamala, a délégation blakata. En compte mangan la, ante vidéo ni télé ou la, mais il y a bara chamanke djukoro. Délégation tara kenema, négociation kera, discussion kera. Délégation do nana médiateur yɛrɛ kun nana ya mais an b'a médiatiser parce que an ko sisan an b'a médiatiser ni résultat bɔra mais ka to don o don ni mɔgɔw bougera dɔrɔn ka médiatiser ka espoir fo espoir créer maliyɛnw fɛ an t'o la tuguni donc baara kun banna an kun bɛnna fɛn bɛɛ kan donc normalement an kun bɛnna k'o 102 de don o 102 in a ka daminɛ transition dɔ in a kun kan ka ban le 25 mars 2022. Donc, nous sommes en Fraka, le 25 mars 2024. Donc, avec le 26. Oukumba Kalamao. Mais comme il y a un embargo reconnu, enfin, nous do. Vraiment, Mali angara Malion Digitige, parce que Oukumba Kono amena, Anga publié drone, Malion Kouhere sur ou cas donc le gouvernement a déterminé l'artiste Guko. Oui, quel est. Aflana ka assurance danga CEDEAO nyemgo ani gouvernement wéré min be ka Mali laje parce que do nyena ante fen fo parce que amba fe ko yeleba donc garantie di bema ko on ne joue pas mais amba fe beka don transition c'est ka ke élection dron ala barka la bi o kuma te machida parce que no hakili bala mois de juin 2021 fo janvier dobe classe politique kono min ko kulute so organe uniquement ulute so assisement do ya fo ko les assises du premier ministre do ya fo kulube son organe uniquement mais au kake après les élections mais no kra après les élections manga mena ulituguni donc coup d'état rebeke anto feo donc minu ya fo kulute son organe uniquement ulute so lutte contre la corruption ou lutter son assise nationale. Nous le boira là. Malio majorité ko kulu sona. Donc en combat fait ka be rassurer ko organiser qu'une coin jamfantala foitala. On fait les choses dans l'intérêt du pays et beba kalama. Donc anyena normalement gele awere manga bola tuguni. Initi amini kunce yan no ga ɲiningali bakuruba filanan minnu bɛna tengu ministre ɲɛma la o ye lakana ani finitigiko ta fanfɛla ye ɲiningali bɛ min bolo ne ye Isa Kaba Sidibe ye ka bɔ Renouveau Télévision na premier ministre bɛɛ bɛn'a kan bi k'a fɔ ko an ka finitigilakaw k'u ka sanayɛlɛn a dogolen tɛ maa si la nka sanayɛlɛn kɛrɛfɛ tuma o tuma ni nafolo kasabi donna finitigilakaw olu ka hukumu kɔnɔ tuma dɔw la an y'a ye k'a fɔ a nafolo dɔw bɛ taa janjanga wɛrɛ fɛ nka nin wagati laban na nafolo fɛn fɛn bɛ ka don finitigilakaw ka ko la yelen tɛ a ko kan jamanadenw ye nafolo ninnu bɛ ka bɔ min kasabi joli donna an ka finitigilakaw kungo la ka sababu kɛ mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ kogoba 4 ni ɲɔgɔn cɛ k'u ye finitigilakaw ka nafolo dun ni aw y'a kɛ nin cogoya la tantɔ k'aw kɔ don gɛlɛya tɛna bɔ a la wa joli donna finitigilakaw ka kungo la ani a wari bɛ ka bɔ min i ni ce. Ok, donc Baba Maiga à la Fia TV. Ne ka ɲininkali bɛ tali kɛ min kan o ye gɛrɛntɛ kura min sigilen bɛ tamakɛlaw kan Douanza waati a bɛ tile dɔgɔkun 2 bɔ mɔgɔ tɛ se ka se Gao bilen
donc lahala ye mun de fɛɛrɛ gɛlɛn jumɛn de talen bɛ nin waati yaasa ka se ka o degun wuli ka bɔ maaw kan i ni ce. Isa Kaba i y'a dɔn sisan effectivement bɛɛ b'a fɔ ko armée monte en puissance. Il y a fɔ yan ko transition bɛ ban don min na 2013 gouvernement kun ye jateminɛ kɛ pour que ka l'armée dilan ka jɔ kosɛbɛ miliyari 400 armée mago b'o dilan. Élection kɔfɛ c'est-à-dire Sana Amadou Aya Sanogo ni Jonkunda ninnu bi bɔra fanga la don min na u ko miliyari 400 o de bɛ armée mago ɲɛ. Gouvernement kura nana élection kɔfɛ u y'a kɛ 1230 milliards miliyari 1000 miliyari 200 miliyari 30. Maliyɛnw jɛnna n'a ye hali minnu bɛ assemblée y'o wari di. Mun kɔlɔsila san 7 kɔfɛ lakanabaliya min kun bɛ kɔrɔn fɛ o jiginna ka Mali 80% minɛ. Sɔrɔdasiw bɛ faga, du dɔ bɛ raser, musow bɛ faga, denmisɛnninw bɛ faga. Solution kun t'a la o. Ka sɔrɔ wari in bɔra, wari bɛ bɔ parce que a dira. Donc o de yɛrɛ kɛra sababu minnu y'a kɛ jamanadenw wulila k'a fɔ ko yɛlɛma ka don o ko la ko fanga in ka bɔ yen o b'a la o. N'aw hakili b'a la Ala ma hinɛ a la chef de file de l'opposition Soumaïla Cissé a ko sisan comme ni gɛlɛya bɛ yen ne kɔni bɛ rapport kɛ ka bila assemblée la u ka jate jɔn de ye wari in tiɲɛ. Wari bɔra ka hélicoptère san hélicoptère t'an bolo hélicoptère 6 de wari bɔra sisan 2 min tiɲɛna Ala barika la sisan o 2 in an y'u dilan u bɛ sur le terrain sisan. O bɛɛ la solution ma sɔrɔ ɲininkali ma kɛ o an ye min kɛ an yɛrɛ ye avion minnu san o ma d'an ma donc an ko sisan o le kan ka kɛ an wari dɔw fɛn min na min tɛ d'an ma ou bien fɛn kolo de bɛ d'an ma ou bien condition bɛ fɔ an ye k'an ka hɔrɔnya ka bɔsi an na an bɛ taa mɔgɔ min fɛ an ni ale bɛ se ka sigi ka kuma teriya la bɛɛ k'i kungo fɔ. A ye jamana dama-dama sugandi an n'u b'o coopération la. Mais comme Russie ta de mankan bɛ sen an bɛ Russie dɔrɔn de kuma fɔ n'o tɛ an ni jamana wɛrɛ b'o coopération kelen la o. A ye minɛnw san Russie fɛ an ye minɛnw san an bɛ to k'o prix yɛrɛ fɔ an ye hélicoptère minnu san o prix yɛrɛ fɔra ne yɛrɛ kun y'a fɔ k'o tɛ fɔ tuguni parce que jamana si la i bɛ se k'a fɔ en gros min bɛ se ka don armée la mais k'a détail di maa si t'a kɛ pour que k'a yira u la ko wariba de bɛ don armée la parce que sécurité lakana de ye problème fɔlɔ-fɔlɔ ni lakana tɛ yen foyi tɛ se ka kɛ o. Par exemple gouvernement bɛ a ka voyage ni dépense caman kɛ an y'u bɛɛ bɔ a la kelen-kelen an ye économie min kɛ train de vie de l'État fɛ parce que président y'o ɲini a y'a exiger gouvernement fɛ miliyari 100 ani kɔ o miliyari 100 ani kɔ miliyari 50 de dira armée ma tuguni k'a ka budget renforcer o kɔfɛ an taara ka miliyari 20 fara kan 70 miliyari o dira armée ma a wari tɔ a dɔra santé la ka don école la écoleso 2,000 k'u réhabiliter ka don siraw la ka siraw dilan ka forage ni fɛn kɛ n'est-ce pas k'u di jamanadenw ma olu ni président bɛ min kɛ o tɛ kelen de président bɛ forage min kɛ sur ces fonds spéciaux o y'a dama mais forage bɛ ka kɛ équipement caman bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ o wari taara o de la ka tila ka miliyari 10 ta k'u don baara caman la min kun tɛ programme la o b'a yira ko lakana a y'o bila fɛn bɛɛ sanfɛ maintenant caman bɛ k'a fɔ ko wari bɛ bɔ min wari bɛ bɔ Mali la kɛ parce que maa si tɛ wari d'a ma pour la première fois u b'a fɔ ko aide budgétaire bɛɛ y'a tigɛ a bɛ 100 kɛ maa si tɛ wari d'a ma kɔrɔlen n'a fɔra Afirika ko jamana bɛ se k'a yɛrɛ ta wari tɛ d'a ma bɛɛ b'a fɔ k'o tɛ se ka kɛ embargo yɛrɛ taara don min na a ye kuma dɔ mɛn vidéo ni audio la ko non ninnu tɛ se ka tɛmɛ tile 10 ni dɔgɔkun 2 kan
ala barka la an jɔlen bɛ bi gouvernement ka baara y'o de wo. Un gouvernement, c'est pour chercher des solutions aux problèmes des citoyens. Gouvernement ka baara ye min gɛlɛya min bɛ jamanaw kan jamanadenw kan problème mun b'u fɛ e ka solution ɲini u la jamanadenw ka problème ye min ye u ka lakana o jamanadenw b'a dɔn wari kun bɛ Mali la mais u kun tɛ lakana bi u bɛ lakana u ka problème tɛ yen joli de dɔra u ka problème ye mun ye u ka lakana o ye kelen an bɛ to k'a mɛn fana ko wari in ko an bɛ mine d'or dɔ di Russie ma o kuma in fana an tɛ mɛn o la parce que hali n'a ye mine d'or d'u ma mine d'or y'an ta ye de kɛ et société étrangère minnu bɛ sanu bɔ an ka jamana kɔnɔ pour que machine tɛ ɲininkali kan fɛ a b'o kɛ parce que u b'a ta 60 tonnes de u b'a ta u bɛ taa n'a ye u b'u ka l'impôt sara u bɛ taa n'a ye n t'a dɔn yɛrɛ pour que mine ko in bɛ kuma la parce que o bɛɛ bɛ fɔ dɔrɔn ka maliyɛn ja wuli ka mankan caya pour que ka yɔrɔ kan en détourner aujourd'hui en gouvernement on se donne les moyens d'équiper notre armée n'an bɛ fɛn o san Russie fɛ ani an ka partenaire wɛrɛ fɛ an b'a san avec l'argent du peuple malien ɲininkali tɛ kɛ aw ye wari sɔrɔ cogo di k'aw to guerre la aw ka dɔ fara sara kan fo 200 et quelques milliards ɲininkali tɛ kan fɛ o la o aw ye wari sɔrɔ cogo di ka subvention kɛ o kɛra dɔrɔn parce que wari min bɛ Mali la a kun bɛ tiɲɛ o tiɲɛni caman de kun bɛ Mali la an y'o dɔ bɔ o de la o dɔ bɔra o de la o donc c'est la gestion rigoureuse des finances de l'État président ko bonne gouvernance ani réduction du train de vie de l'État maintenant douanza sira in a tigɛra aw y'a dɔn yɔrɔ caman la terrorisme ni armée bɛ kɛlɛ la bɛɛ bɛ k'i labɛn i b'i labɛn cogo min na i t'a fɔ an bɛ taa mura minɛ don min na mura ye san caman kɛ maa si se ka taa yen terroriste bɛ denw ta u b'u forcer ka taa u former k'u ka soldats ye a bɛ yakari u bɛ musow minɛ mɔgɔw la ka taa n'u ye maa si se ka foyi kɛ armée y'a labɛn waati caman ka taa u ci mankan wulila o kɔfɛ ko an bɛ ka jamanadenw de faga yɔrɔ o yɔrɔ ni gɛlɛya b'a la n bɛ se ka garanti kelen d'a ma an ka ɲɛmɔgɔw soldats ɲɛw bɛɛ k'i labɛn u bɛ labɛn min kan a kuma tɛ se ka bɔ kɛnɛ kan parce que an b'a dɔn ko ka continuer ka sira tigɛ solution t'a la o tɛ laban o terroriste ka base kɔrɔlen u ka base de b'u bolo u ka carburant bɛ yen u b'u ka machine réparer u bɛ dumuni kɛ u bɛ ka fɛn bɛɛ o base ninnu bɛɛ détruira sisan armée y'u bɛɛ ci a caman bolila ka taa jamanaw to la donc u tora mɔgɔ dama dama u bɛ bin citoyen kan u bɛ sira tigɛ ou bien u bɛ bin du dɔ kan u bɛ mɔgɔw gɛn u bɛ dɔ faga o fana le commandement militaire est en train de trouver la solution à ça aussi. an ka ɲininkali bakuruba sabanan o bɛ kɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛlaw ni bɛnkan sɛbɛn minnu bɛ yen Seydou Oumar ɲininkali fɔlɔ ye ta ye. Merci. Seydou Oumar Traoré, Radio Baoulé FM. Premier ministre an b'i fo i bɔra k'a fɔ i ka kuma na Mali ni Russie ni ɲɔgɔn cɛ teriya sira fɛ an ye minɛw kunfɔlɔw sɔrɔ bi malidenw b'a fɛ MINUSMA ka taa parce que a nana kun min kama a ma o jigiyaw fa yala an bɛ se k'an jigi da Russie kan k'a fɔ ni MINUSMA taara an bɛ se ka minɛn wɛrɛw sɔrɔ k'an ka sécurité renforcer ani teriya sira wɛrɛ minnu bɛ ani Russie cɛ développement ko la olu bɛ se ka sabati cogo min na wa merci. Ne tɔgɔ ye Madu Mayiga Radio Nura FM. N bɛ fɛ k'a dɔn transition ka wulikajɔ n'a ka cɛsiriw kɔnɔna na jamana wɛrɛw bɛ yen transition kelen bɛ ka i tɛgɛ mana bɔ minnu nɔfɛ wa olu ka dɛmɛ kɛra mun de ye ka ɲɛsin transition ma fan bɛ waati min na i ko bi. A y'a dɔn communauté internationale ni Mali ka relation a bɛ cogoya min na bi a tɛ comme kɔrɔlen MINUSMA bɛna Mali la don min na Nations Unies ka résolution 2100 d'avril 2013 a ye mun de fɔ ko MINUSMA bɛna Maliyɛnw dɛmɛ ka terroriste kɛlɛ terroriste poussera ka taa yɔrɔ min na MINUSMA bɛ ko bɛɛ kɛ u kana segin ka na tuguni MINUSMA kan ka population civile protéger o de kun fɔra u nana o de la
kɔfɛ u nana fɔ ko MINUSMA nana terrorisme kɛlɛ dɛ. MINUSMA nana ka bɛn sabati. Mɔgɔ fila bɛɛ kɛlɛ la u bɛ ka ɲɔgɔn faga. E bɛna bɛn sabati cogo di? N'i tɛ minnu jo t'a la, i tɛ minnu jo b'a la k'o dɛmɛ ka nin kɛlɛ. O ye malentendu fɔlɔ min bɛ MINUSMA ni Maliyɛnw cɛ. Kɔfɛ a fɔra Maliyɛnw que MINUSMA na mana kɛlɛ la. Maintenant bi Barkhane min kun y'a fɔ k'u nana ka terrorisme kɛlɛ. A kun bɛ Serval la ka tila ka taa Barkhane la. Tila ka Takuba fara kan, ka G5 Sahel fara kan. A bɛ fo soldats 50,000 bɛ jamana kɔnɔ ani armée malienne. O bɛɛ la a bɛ ka juguya ka taa don o don. O de y'a kɛ Maliyɛnw commencera ka sika MINUSMA ko la. Mais bi bi in na ne bɛ se ka min f'aw ye, a y'a dɔn o question ninnu, o relation internationale ani lakanako ani justice ko, n'i bɛ décision ta olu la, i b'a kɛ dɔɔni dɔɔni, i b'i muɲu f'i k'i labɛn kosɛbɛ. Bi MINUSMA tali ko an m'o décision ta. Par contre, Conseil de sécurité bɛna débat dɔ kɛ le 13. An bɛna min fɔ MINUSMA ko la, Mali gouvernement hakilina ye mun ye, ani fɛn dɔ bɛ ka kɛ an tɛ bɛn min ma tuguni, o bɛ fɔ kɛnɛ kan. Ani kuma caman bɛ yen, Maliyɛnw hakilina ye min ye MINUSMA ko la, an bɛ n'u fɔ. An tɛ sɔn fɛn minnu ma, an b'u fɔ. Par exemple, an tɛ sɔn mɔgɔw kana sous la couverture de la MINUSMA kana an ka base militaire espionner. An tɛ sɔn ma tuguni. An tɛ sɔn ma sous le couvert de la MINUSMA mɔgɔw kana i ka avion dɔ an ka jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ yamaruya t'i bolo. Donc o ɲɔgɔnna caman bɛ yen. O kuma ninnu a ka ca, an ka ministre des affaires étrangères a bɛ t'u fɔ Conseil de sécurité ɲɛna. An ye kumaw labɛn, an ye élément de langage labɛn, kuma fɔra ye donc a bɛ taa. N t'a fɛ ka da don a bɛɛ la yanni a k'a fɔ. Fɔlɔ ale de b'a fɔ président tɔgɔ la ani gouvernement tɔgɔ. N'a y'a fɔ don min na an bɛ tila ka bɔ bɛɛ k'a dɔn. En tout cas film min bɛ kɛ kɔrɔlen an ko ko yɛlɛma ka don o la. Mais k'a fɔ ko MINUSMA yɛrɛ ka taa, o kuma tɛ sen na sisan. An ni Russie ye Mali teri ye kabini indépendance la. Jamana fɔlɔ min ye Mali dɛmɛ k'a ka armée sigi ka ɲɛ, o ye Russie ni Chine ani pays socialiste. Union soviétique binna, Russie de bila nɔ na. An ka soldats a fanba o formela Russie la. Kɛlɛminɛnw fanba a sanna Russie fɛ. Fɛn min mɔgɔw dabali ban, o ye k'a fɔ ko san 30 kɔnɔ, an ma se ka taa Russie fɛ k'an dɛmɛ, an kun bɛ kɛlɛ la. O décision de taara. Président Assimi Goïta ale n'a ka gouvernement u ye décision ta. Comme u b'an bali an ka kɛlɛminɛnw san, hali n'an ye min san, an bɛ wari sara u t'a d'an ma. An fana ko n'o don, an bɛ taa mɔgɔ min fɛ, u tɛ se ka min bali a ka fɛn d'an ma, u tɛ se ka chantage k'a la. Et puis teriya bɛ an ni Russie cɛ mɛnna, an y'o de kɛ, o de y'a kɛ mankan wulila. O don an y'a dɔn sisan an ka ministre de la défense y'a fɔ, c'est des partenaires fiables. N'an y'a ye bi, an bɛ se ka taa yɔrɔ bɛɛ la, kɛlɛminɛnw b'an bolo, an tɛ dɛsɛ foyi la bi, an tɛ dɛsɛ munition la, an tɛ dɛsɛ fɛn wɛrɛ la. Ala barika n'an ka coopération avec la Russie ani jamana wɛrɛ. Kɔsa in la aw y'a ye, armée ni mouvement armé ninnu MSA ni Gata u faralen ɲɔgɔn kan l'IGS kɛlɛminɛka la. O kɛra parce que bi o moyen bɛ armée bolo. O yɛrɛ ye exemple min ye, armée ni mouvement tɔ kan ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ kɛ, o de b'a kɛ mɔgɔw bɛ da ɲɔgɔn la pour que hali intégration ni fɛn ninnu min bɛ sen na u bɛ se ka kɛ. Maintenant aw ko partenaire wɛrɛ b'an bolo, comme y'a fɔ aw ye, défense ko la kuma man ka caya, lakana ni wari u tɛ mankan fɛ o. An bɛ Russie ko kuma fɔ parce que olu de b'a wuli o, n'u kun m'a kuma fɔ an t'a fɔ. An ni minnu bɛ baara la an t'a fɔ, kɛlɛminɛnw caman b'an ka soldats bolo u tɛ bɔ Russie o. U bɛ bɔ jamana min la u b'a dɔn, an fana b'a dɔn. A ma se an k'a fɔ, aw kɔni ka problème min ma a ka lakana. An b'o baara de la o.
n'u y'a mankan wuli don min an fana b'a bɔ an ni olu ye min kɛ o filɛ nin ye mais n'u m'a bɔ an fana t'a fɔ aw k'a faamu parce que gouvernement tɛ se ka fɛn bɛɛ bɔ kɛnɛma parce que mɔgɔ minnu t'an ka jamana hɛrɛ fɛ n'a ye kuma o kuma fɔ u bɛ taa yɛlɛma ka fɛn bɔ a la an ma sigi ni min ye n'an ka partenaire n'an bɛɛ n'a ka don min na k'an bɛ déclaration kɛ k'a fɔ an bɛɛ nin na ɲɔgɔn fɛ o don an bɛna fɔ kɛnɛ kan hali Russie ta ninnu dɔw tora mankan la don o don an ma kuma u fɛ o an ni Russie bɛnna don min na k'an bɛna kuma bɔ kɛnɛ kan an bɛnna kan an y'a bɔ kɛnɛ kan hali an y'a bɔ kɛnɛ kan ko k'olu ma sɔn a ma donc u tɛ tiɲɛ fɛ o ne kɔni bɛ se ka garantie min d'aw ma an ye décision ta partenariat stratégique diversification de notre partenariat de notre coopération an tɛ bɔ maa si jɔnya la ka dɔ jɔnya fɛ an t'o la dɛ i b'an bonya i b'an ka souveraineté bonya n'an bɛ min fɔ an b'a f'i ye n'i ko k'i bɛ se k'a d'a ma an b'a san de an tɛ garibuya la maa si fɛ o fana bɛɛ kan k'a dɔn parce que n'i tora garibuya la dɔrɔn u bɛ tila ka fɛn wɛrɛ imposer i kunna donc an b'o partenariat de an ni Russie n tun b'a fɛ k'o de fɔ quoi. I ni ce gouvernement ɲɛma ɲininkali bakuruba 4 bɛna kɛ hukumu kɔnɔ o ye sɔrɔ seko dɔnko ani jamanadenw yɛrɛ ka lafiya beka i ka kɔrɔfɔw la i da donna na k'a fɔ ko diɲɛ ka kalan a bɛ a ciporo 4 bɛɛ lajɛlen fɛ nka a ma kɛ cogo o cogo bɛɛ bɛ kuma i yɛrɛ ka jamana de kan an bɛ don min ko bi Mali fana ka goni kosɛbɛ nka o bɛɛ la i ka kɔrɔfɔw la ko dabalo ka kan ka siri fɛn o fɛn na a ka ca Ala fɛ ko a caman bɛ an fɛ yan nka o bɛ na taa jamana kɔnɔdenw bɛ tulo la nasɔngɔbɔla ni tobilikɛla tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ bilen an ka cikɛlaw fana bɛ ka tule foro kɔnɔ ko nɔgɔw ma se hali ko u y'i ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ minnu kɛ fɔlɔ ka an ka jɔyɔrɔ fɔlɔ di an ma kɔɔriko la o kɛra tare ye fɔ président de la transition ani e yɛrɛ a ye dɔ fara kɔɔri sansɔngɔ kan nka u bɛ na taa cikɛlaw bɛ tulo la k'a fɔ ko u m'u ka wariw sɔrɔ ko nɔgɔw ma se u seyɔrɔ la ɲinan samiya u bɛna lakana cogo di foro kɔnɔ fana nin ye ne ka ɲininkaliw ye. Beka e ye kuma minnu fɔ u b'a fɔ ma ko vie chère ani engrais ani kɔɔri sɔngɔ ani kɔɔri wari min kan ka sara sɛnɛkɛlaw ye i y'a dɔn ni gɛlɛya bɛ jamanadenw kan ni kumana cogoya dɔ la u bɛ se k'a fɔ k'i tɛ tiɲɛ fɔ ou bien a bɛ digi dɔw la n bɛ se ka min f'aw ye bi diɲɛ bɛɛ la gɛlɛya bɛ yen sisan Mali la comme embargo in bɛ yen a kɛra comme psychologie hali ni kongolodimi ye mɔgɔw min minɛ u b'a fɔ ko embargo de don hali ni mɔgɔw ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ u b'a fɔ ko embargo de don k'a sɔrɔ n'i ye jateminɛ kɛ par exemple n'i ye sukaro sɔngɔ ta n'i ye tulu sɔngɔ ta jamana minnu bɛ sukaro ni tulu produit coronavirus kama u m'a produit 2020 ani 2021 la donc a tuna yɔrɔ bɛɛ la ni fɛn dɔgɔyara dɔrɔn a prix bɛ sɛgɛn n'i taara Europe jamana ninnu la tulu litre kelen a prix augmentera siɲɛ 5 k'a sɔrɔ embargo tɛ yen n'i taara Amérique ni Canada ninnu olu bɛ pétrole produit mais olu ka litre u b'a fɔ ko le gallon ou le litre a bɔra $1 fo $4 la k'a sɔrɔ embargo tulu kan jamana min bɛ Mali kɛrɛfɛ n t'u tɔgɔ fɔ mais les voisins a b'u dɔn u mɔgɔw bɛ wuli k'a bini 4 heures vidéo bɛ yen u bɛ yaala u bɛ tile 2 kɛ mobili jɔlen u tɛ se ka gasoil sɔrɔ k'a kɛ dɔw yɛrɛ ka aéroport datugura tile dama dama Ala barika la gɛlɛya bɛ Mali la mais an ma s'o ma n'i ye dumuni minɛnw ta n'i y'u ka prix ta a ka gɛlɛn c'est vrai mais n'i y'a comparer jamana minnu b'an kɛrɛfɛ Mali prix ka nɔgɔn n'a bɛɛ ye k'a sɔrɔ an tɛ bɔ kɔgɔji kan les prix d'approche o bɛ yen douane bɛ yen gouvernement ye plus de 100 ou 200 milliards gouvernement y'o to yen an ka opérateur économique fana yɔrɔ dɔ la u y'u ka marge bila o bɛɛ ye pour que maliyɛnw kana embargo in santi ka se yɔrɔ dɔ la aw bɛ na ye hali ni embargo wulila gɛlɛyaw dɔ bɛ yen u tɛ se ka wuli parce que c'est la situation internationale e ma ye Afrique président dɔ wulila n t'a fɛ ka tɔgɔ fɔ bɛɛ y'a ye ka taa Poutine deli Poutine Ala kama e ka alikama e ka a to yen a ka taa e ka embargo wuli
parce que gɛlɛya bɛ tubabu kan e bɛ embargo ta Mali kama e bɛ wuli ka taa Poutine deli ala kama k'a ka embargo wuli embargo kana tubabu frapper o de bɛ mɔgɔw dabali bɛ africain ka ko la quoi o de kama an fana ko sisan produit stratégique u bɛ se ka gɛlɛya bi an kan ni minnu ye o ye alikama o ye engrais o ye pétrole an bɛ taa négociation ni Russie an k'o contrat signé gɛlɛya kana se tuguni hali ni embargo kɛra yɔrɔ bɛɛ an ni olu kɔni an bɛnna ka an mago bɛ min na u k'a d'an ma Russie nana fana y'a signé a diyara u ye a diyara an fana ye an ka délégation taara a diyara u ye cogo min na an ka délégation seginna ka hali tile kelen dɔgɔkun kelen ma tɛmɛ olu ka mɔgɔw nali olu ni ministre de l'économie et des finances ministre des mines ministre des transports parce que train ko fana b'a la an y'o bɛɛ signé ala barika la donc kɔri n b'a fɔ ka fɛn dɔ faamu kɔri ko in la embargo nana ni gɛlɛya min ye an kan aw y'a dɔn kɔrɔlen an ka kɔri bɛɛ bɛ taa Sénégal ni Abidjan fɛ embargo nalen minnu y'a fɔ ko Mali bɛ bi tile 10 tile 15 don olu ka calcul ye mun n'an ma se k'an ka kɔri bɔ dɔrɔn Sénégalais bɛ révolter l'impôt tɛ na saraw tɛ ka baarakɛlaw bɛ révolter sɔrɔdasiw tɛ ka kɛlɛminɛnw sɔrɔ olu fana bɛ révolter donc a bɛɛ kɛra pour que ka fanga in dafiri mais ala barika la u ma sira sɔrɔ mun na parce que peuple malien ko k'ale tɛ sɔn peuple bɔra le 14 janvier 2022 transition yɛrɛ a ka destin o don de la a verrouiller la ni peuple k'u ma bɔ o b'a yira ko peuple tɛ gouvernement in kɔ mais mɔgɔ hakɛ min bɔra n t'a dɔn ni président bɛ Afrique la bi min bɛ se ka mɔgɔ 4,000,000 bɔ tile 4 ni ɲɔgɔn cɛ wari ma d'u ma t-shirt ma d'u ma sukaro ma d'u foyi ma d'u ma donc o de y'a kɛ jamana caman ko peuple malien n'a ka gouvernement min bɛ i ni cɛ mɔgɔ yɛrɛ t'a dɔn parce que u bɔra cogo min na ka gouvernement in soutenir o gouvernement ye tɛ na bi a filanan an b'a fɔ min ma ko anticipation k'a bini gouvernement in sigira le 11 juin 2021 an commencera k'an labɛn embargo in ma parce que an ɲɛ bɛ kuma minnu na munumunu kuma minnu bɛ fɔ ani an bɛ réseau min ale an bɛ kibaru caman ma an kun tɛ kɔlɔsi embargo in na o n'an kun y'a kɛ cogo o cogo u kun b'a kɛ o parce que u ka hakilina ye mun ye ka fanga in dafiri de k'u bɛ coopération militaire arrêté u commencera k'an dɔgɔya gouvernement illégitime mɔgɔ dɔ sɔrɔla min y'a fɔ k'olu tɛ sɔn assise ma olu tɛ sɔn foyi ma fo élection ka kɛ février k'a dɔn k'a fɔ minnu b'a fɔ u b'a dɔn k'olu tɛ se ka taa élection la u ka yɔrɔ la donc a kɛra ka ko gɛlɛya effectivement par ninnu datugura président de wulila o de kama ko maliyɛnw kan k'a fo les actions diplomatiques a ma wuli ka avion ta mɔgɔw ta ye avion la mais a ye fɛn bɛɛ régler en douce o de y'a kɛ délégation taara Guinée délégation taara Mauritanie délégation taara Algérie n b'a fɛ k'o jamana 3 fo parce que ko k'u tɛ embargo in la bi u taara sini donc c'est an ka kɔri bɛ ka taa yɔrɔ la donc a bɛ taa retard la o retard de bɛ répercuter a sara sɔngɔ kan parce que pour que Sénégalais ka sara fo kɔri ka embarquer sur le bateau comme retard kɛra o waati la donc retard fana bɛ senti donc kɔri sɛnɛw k'u hakili sigi u b'u ka wari sɔrɔ mais mɔgɔ minnu b'a fɛ ka transition tɔgɔ tiɲɛ olu de bɛ yaala comme Sénégalais t'a bɛɛ kalama u bɛ yaala k'a fɔ ninnu y'aw janfa de u y'aw ka wari ta u y'aw ka kɔri ta u ma ka wari sara donc retard de kɛra la a filanan port baw ninnu Abidjan ni Sénégal u bɛ se ka min embarquer dɔgɔkun kelen kɔnɔ port de Conakry ani Mauritanie se ka embarquer dɔgɔkun kelen kɔnɔ o gɛlɛya de bɛ n'o tɛ problème wɛrɛ tɛ yen engrais fana a y'a dɔn fɛn 3 bɛ an tɛ tulonkɛ n'o ye de o ye sécurité ani dumuni ko ye président tɛ tulonkɛ n'a ye dɛ engrais ko in ne m'a fɔ aw ye ko avant kɔri kuma produit boycott kɛra mun na parce que prix kuma fixé gouvernement ko
bi naani de bi kɔri sɛnɛkɛlaw ma u ko k'u n'o don u t'a sɛnɛ ka engrais d'u ma engrais fana dɔgɔya président nalen rectification kɛra 15 milliards milliards 5 de farala kan a filanan ko kɔri bɛna kɛ 280 francs o de ye courage di sɛnɛkɛlaw ma ça c'est des décisions politiques an bɔra une vision purement financière an ka ministère n b'a fo o la parce qu'il a été vraiment stratège kabini juin an ka ministre a bɛ ka embargo in préparé donc embargo nalen dɔw ɲɛna ko an bɛ k'a sɔrɔ an y'an labɛn a mɛnna n b'a fɔ o de ma anticipation o de y'a kɛ on a tenu engrais ko in na président yɛrɛ bɛ réunion ne ni ale yɛrɛ bɛ réunion présider kɔsa in la président yɛrɛ y'an wele premier ministre ministre de l'agriculture ministre des finances ani CMDT ani office du Niger direct k'a b'a fɛ ale yɛrɛ k'a dɔn parce que ale bɛ opération militaire sur le terrain la a b'a fɛ ka engrais ko in fana ale b'a suivre tous les jours fo garantie ka di ale ma ko engrais bɛna garantie dira ma a dira président ma a dira ne yɛrɛ ma ko engrais bɛ sira la ka na ko bɛna nɔgɔya sɛnɛkɛlaw bolo kuma min don i y'a posé a ɲɛna yɛrɛ yɛrɛ parce que munumunu ka caman bɛ dugu kɔnɔ sisan ko engrais tɛ yen k'u ye sɛnɛkɛlaw janfa ko wari tɛ d'u ma bon a bɛ kɛ mun kama an b'o dɔn u t'o sɔrɔ ala barika la ko dumuni sɔngɔ ka gɛlɛn i y'o kuma fɔ n seginna ka siɲɛ caman a ka gɛlɛn c'est vrai aw y'a dɔn l'État a renoncé à 100 et 200 milliards pour subventionner les prix des produits agricoles mais dɔ bɛ u tɛ sɔrɔ de par exemple tulu filɛ nin a bɛ bɔ Indonésie ni Brésil coronavirus y'a k'u ma sɛnɛ n'i taara Europe a bɛ bɔ 50 centimes la ka taa fo 5 € tiɲɛ ta donc a prix bɛ gɛlɛya an fɛ mais ko n'i y'a prix ta a kɛra tulu o a kɛra sukaro o a kɛra fɛn wɛrɛ o n'i y'a ta Mali la a kɛra carburant o n'i y'a ta Mali la i taara comparer jamana minnu b'an kɛrɛfɛ i b'a sɔrɔ Mali ta ka nɔgɔn n'a bɛɛ ye n bɛ se k'o jaabi d'a ma mais o tɛ se k'a fɔ ko gɛlɛya tɛ maliyɛnw kan o de kama n bɛ siran k'a fɔ cogoya dɔ la parce que mɔgɔw bɛna fɔ non premier ministre ko ka ɲi ko gɛlɛya si tɛ Mali gɛlɛya bɛ bɛɛ kan mais n b'a fɔ maliyɛnw k'a dɔn i ka hɔrɔnya n'i ka danbe n'i ko k'i b'a ta il faut k'i ka prix sara o u tun b'a fɛ n ko prix de sara ala barika maliyɛnw wulila k'i jɔ u ko prix min kan ka sara u b'a sara an ka opérateur ko min y'a fɔ dɔw y'i renoncer u ka marge kan pour que u ka se ka nɔgɔya là où le gouvernement a renoncé à 100% des taxes souvent il y a des opérateurs économiques ils ont renoncé à 40% de leur marge n b'a fɛ k'u fo o la ils se sont organisés k'u ka camion di kɔri tɛ to Mali la n'a ma transporter produit fana bɛ na donc bi ala barika la gɛlɛya bɛ jamana la c'est vrai mais o gɛlɛya in an kan ka sigi n'a ye quoi a tɛ an dɔrɔn de kan o. I ni ce minisiri ɲɛma ɲininkaliw bakuruba 5nan o bɛna kɛ hukumu min kɔnɔ o ye bayɛlɛmali minnu ni u kan ka don an ka sariya la ka bɛn bi tiɲɛ ma ɲininkali kelen kelen Adèle. Ne tɔgɔ ye Adèle Samake ka bɔ Renouveau la ne ka ɲininkali i n'a fɔ Ayise y'a fɔ cogo min an bɛ bayɛlɛma hukumu kɔnɔna na minisiri ɲɛma i bɛna waati min gouvernement y'i sinsin bayɛlɛmali ko in kan ka yira k'a fɔ an ka sariyasun yɛlɛmali b'o la sariya kɔnɔ ko n'o ye kalata kow ye olu koɲɛw b'a la ni ko caman ka i ka laseliw lamɛn bi tubabukan na fɔ ka se bamanankan na n y'a faamu minisiri ɲɛma i b'a fɔ k'a fɔ a bɛna kɛ bayɛlɛma bi kɛ nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la bayɛlɛma a bɛ daminɛ waati jumɛn kalo 24 min ni aw kɛn bɛ ka u fɔ ko furancɛ fanga bɛ k'u la a bɛ koron u kɔnɔ wa ne ka ɲininkali filɛ n b'aw fo. I ni ce. ne ye Amadu Umar Jalo AMAPO ka cakɛda min bɛ yen nɔ n'a ɲɛsinnen bɛ balikukalan lawaleyali ma ne y'o ɲɛmaa ye a fɔ a ma ko kibaru ɲininkali min bɛ n bolo o ye kalan taasira ye bayɛlɛmaliw la a y'a fɔ ko a bɛ sinsin kosɛbɛ an ka kanw baarali kan kosɛbɛ n bɛ fɛ k'a dɔn labɛn min sabatilen bɛ o ko la n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ se k'i jigi sigi a kan k'a fɔ sini an ka kanw
a bɛ se ka kɛ fɛn ye fɛn min bɛ se ka jamana nafa don n'a nataw la. Ne tɔgɔ Yusuf Kulibali, Radio Rampart. Nin wagati in na yɛlɛ Mali bolo kan, Mali kunnafonidilaw ka koɲɛ o bɛ cogo di? Premier ministre waati ma se sa aide min bɛ kɛ presse ye k'a ka imputer jamana yɛrɛ budget la walasa a kana kɛ bilen ko journaliste walima organe k'a fɔ k'an bɛ gerebuya de la mais k'a fɔ ko jamana yɛrɛ de bɛ k'a dɔn an ye. Ade Samake ye ɲininkali kɛ yani an b'a fɛ ka yɛlɛma min kɛ est-ce que o 24 mois in la est-ce que a bɛ se ka kɛ? O de y'an ŋaniya ye. An bɛ min ɲini Ala fɛ a k'an dɛmɛ o la. Maliyɛnw fana fɛ u k'u cɛsiri. N y'a fɔ n ka intervention la tubabukan ko à partir du 7 juin fɛn bɛɛ bɛna accélérer parce que ko caman bɛ an kun y'a boloda comme an kun bɛ négociation la an kun t'a fɛ k'a bɔ kuma wɛrɛ kana bɔ a la CEDEAO nɔfɛ. O de kama a ye fɛn caman labɛn a ma bɔ n'a ye. Mais à partir du 7 décret in publiera k'a yira maliyɛnw la ko an y'an ka sira min ta président ye kalo 24 min fɔ san fila in an b'o sira kan parce que o de b'a kɛ Mali kura a fondation bɛ se ka sigi segin kana k'a la tuguni. San 5 kɔnɔ an kun b'a fɛ k'a sinsin fo ka premier étage, deuxième étage, troisième étage jɔ. Comme ça président kura bɛ n'i sigi a bɛ jamana diriger normalement gɛlɛya caman bɛ yen ale t'u gérer tuguni. A tɛ sécurité ko gérer a b'a sɔrɔ armée organisée len don ka ban o b'a sɔrɔ sariyaw dilanla ale bɛna ka jamana gouverner ka taa. Gɛlɛya sɔrɔla an ko sisan an ka dɔ bɔ an ka ambition la a soubassement kɔni o kɔni an tɛ se k'o négocier parce que ni fondation ma sigi ka ɲɛ foyi tɛ se ka k'a ni président wɛrɛ nana mankan bɛna wuli a nɔfɛ sécurité ma sinsin mankan bɛ wuli tugun coup d'état wɛrɛ bɛ kɛ. Donc o de y'a kɛ président ko san fila kɔni an tɛ sigi o kɔfɛ. Bon maintenant kabini mars 2022 kabini février an kun commencera ka baara kɛ o n'an kun bɛnna ko dɔ k'an kun b'o bɛɛ bɔ kɛnɛma o mais comme u ma fɛn fɔ an fana tor'o la aw y'a ye sisan organe unique sariya bɛ CNT la le comité de suivi des assises nationales a bɛ sigi a tɛmɛ a sariya taara chronogramme an kun ye baara kɛ a b'an bolo CEDEAO yɛrɛ b'a kalama o ne ɲɛ bɛ maa caman la journaux la non sisan comme u ka chronogramme publié comme u ye u ka délai di a b'an bolo a ye comité fila sigi comité politique min bɛ présider ministre des affaires étrangères ani comité technique ministre de l'administration territoriale parce que an t'a fɛ tuguni an ka problème mɔgɔ wɛrɛ k'an ka commission présider n'a bɛ Mali concerné fo maliyɛnw k'a présider kɛ o fana bɛ baara la o hali décret in publiera don min na o dugusɛjɛ u ye réunion kɛ u yɛrɛ ko alhamdulilayi ko sisan vraiment ko gɛlɛya bɔra bɛɛ kan a y'a faamu donc waati minnu bɛna dɔgɔkun damadama minnu bɛna aw yɛrɛ bɛna ko bɛna accélérer en tout cas o de y'an ka ŋaniya ye maintenant o fana se ka sira sɔrɔ ni maliyɛnw dɛmɛ ma kɛ parce que la première année la an ye caman kɛ sama-samali la o organe unique ni ani assise nationale u kan ka sigi sabini mois d'août mais comme président ko a ma an ka ko bɛɛ kɛ maliyɛn bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an tora boliboli la caman nɔfɛ u ko k'u tɛ na k'olu bɛ na dɔrɔn n'an ko organe unique t'a la k'olu bɛ na ni assise t'a la k'olu bɛ na ni yuruguyurugu kɛlen y'a dabila an ka élection kɛ dɔrɔn an tora o boliboli la a ye kalo 4 perdu mais an m'o perdu parce que an kun b'a fɛ diɲɛ bɛ ka kɛ seere ye ne kɔfɛ président yɛrɛ jiginna ka bɛɛ wele caman ko k'u tɛ na parce que peut-être plan wɛrɛ b'u bolo donc o ɲɔgɔnna kana sɔrɔ tuguni o de kan n bɛ welewele kan bila ka taa maliyɛnw o 2 ans in taara an ka sira ta ka taa à 100 à l'heure ne ɲɛ bɛ journaux la bi dɔ bɛ k'a fɔ k'olu tɛ sɔn organe unique ma tuguni ou bien n'a bɛ sigi f'a ka kɛ min ka di a tɛ organe unique k'a ka to kɔrɔlen
mbo campagne mbo ye parce que chamantara fo CNT la kuluma associé ka soro be kun welelaw président yɛrɛ di mogo yi bankana ala barka la président du CNT fana wulila comme le président a demandé ka ta incluser o bela do ko kulu te son fo sharia yi gouvernement na ni sharia yi fo ka yelema ku caman b'a la prémise togo kana fo la ku seni ntana bara beke aka ke koralen ko ka to administration bolo c'est-à-dire ka kuma fo comme si premier ministre ni ministre do be sama samali te yoro shila malion de ya fo organe unique kasigi assise ya validé donc nos sharia votera sisa organe unique besigi préfet ni gouverneur, les 99% des gouverneurs sont nommés aujourd'hui. 60% des préfets et sous-préfets sont nommés. Les réfugiés sont en train de retourner, des dispositions sont en train d'être prises maintenant. Mogominu sona kasegu kayorola, ou kasegu kasegu lakana. Au bara besena, tout ça, ça va s'accélérer dans les mois à venir. Pour que yani sankele, anga seka sigika fo malien, si ça, ayan labe élection benake. Dans 8 mois, bébé qui l'a. Donc, on va barrer de l'abé. Dialoko école, on est rentré scolaire. Yé chinois ou ka ziri d'offo, tu vas voir qu'on baisse la cabamanaka ou ka femme. Abe 100 keme durubo. Chinois femme do kumba ka wuli ka kele ka voisin no fe ka jamanaka do faraka jamanaka. Aka conseil do fa ko fama kana kele wuli, ni kele wuli. Abe me kele be damine domina ambado me abe bando mina ntado aflana mbena na fulu chama ni soda si chama perdu ala be se kame sankeme mbe min conseil anga njija anga barake nanga soft anguka auquel école tient au boulot quoi école tient aflana anga to ka unyemogo ka wari duma ku corrompu corruption ni yuruguru ka do u ka gouvernance la aman sigi yani samuga nan wulila o ba soro o jamana nu abe kunfi anyemogo ye zone yuruguru kelaw ambuga jamana mnetle kele amasanga kele kam ango dike ayo de conseil aka nyemogo ma do mogo mimbo kalama anu me kala amba don fen chaman be ka ke malla be chaman ta do pourquoi ambe sira soro parce que ambe expérience chaman do min kira jamana wala ambo laje o kana kanaw ori kama kabini fanga insigira président ko kwale ba fait examen nun kasi ou kake fen wo fe na be se kake école de école karamoko akakuwe esa obado enseignement supérieur ou ka leur supplément de 2018 2019 2020 avec masaraw ou ko fa ka sara sisa ne koriko fawe sisa wari ku masara sur plusieurs campagnes 80 milliards président ko kasara au de la sisa ya do yema be condition do place ko ni be l'impôt ni fond taxe min mara ika jamana kono min be ta saraw ni fond la manga teme 35% ka Mali be faut 46 pour 48%. Au Bekera, pour que l'école ni baraka se kake. Maintenant, wati do BC, gouvernement bena sigini syndicat le forum social, en a fait de OD, parce que en bas fait, n'ambe décision minta, oya sur Malion beya famu. Nous ya famu, en majorité besoma, en syndicat ou ima werewo. Maintenant, mon do besoro mimba fukulu teso. Ça c'est tout, il y a toujours des gens ngani awere de boulao. Parce que mogo minumba fait que transition d'Afrique, ate wuli ka fuka ba fait que d'Afrique. Aba fuko vraiment en son transition ma, transition ka barakani, mais prémisse de mani. Transition kani, mais sara de medi école karamokoma. Transition kani, mais ninde medi obeka mogo hakli. Transition kani, mais il y a la vie chère. O BFN ka do mo hakila pour que kamaga dama so mi se ka wuli ka manga wuli jamana kono ube ka école ki c'est-à-dire ube combinaison minunke ambo famu donc o de kama ambeta malion fait amba nyefuye ambu convaincu
pour u ka sɔn u k'a faamu n'u y'a faamu n'u sɔnna o de b'a kɛ majorité bɛ tugu gouvernement kan c'est pourquoi allemand ka fondation do i y'a kuma fɔ yan k'u ka bini fo Kidal fo Kayi k'u ye maliyɛnw ɲini k'u ye 100 o 100 ta 95 ko k'olu sɔnna gouvernement in k'a ka ɲi Hasimi Keita bɛ baara min na k'o ka ɲi olu ma et gouvernement jumɛn de bɛ se k'o sɔrɔ Afrique la bi gouvernement démocratiquement élu donc o de kama ne kɔni bɛ min fɔ n bɛ l'école syndicat fo n b'a f'u ye dɔrɔn fɛn o fɛn ni gouvernement bɛ se k'a sɔrɔ a b'a di école ma comme a b'a di l'armée ma comme a b'a di sɛnɛkɛlaw ma parce que o domaine 3 ani santé n'olu ma dilan jamana tɛ yen aide à la presse o kuma n tɛna janya ne ye min fɔ kabini nana n ko presse ɲɛmɔgɔw ma aw ko aide à la presse ma di aw ma n bɛna ɲininkali kɛ ministre de l'économie numérique fɛ ale de b'a ɲɛfɔ n ye a ko an ma wari hakɛ min dira presse ma o filɛ nin ye papier minnu b'a bolo o filɛ nin ye ne fana k'u ma Mali kura dilanli cogoya wɛrɛ b'a la o kɔrɔ ye wari min dira e ma e y'a utiliser cogo i b'a ɲɛfɔ an ye n'i y'a ɲɛfɔ i nana n'a ye tiɲɛ b'i bolo n b'o papier ta n bɛ taa yira président la ko président tiɲɛ yɛrɛ la presse kan ka nin sɔrɔ o m'a sɔrɔ an k'a d'u ma ou bien presse ye nin sɔrɔ u y'a utiliser cogo min na a filɛ nin ye dɔ ka fara a kan dɔ ka bɔ a la en tout cas solution ka sɔrɔ a la n tora o kɔnɔ dara mankan wulila journaux la ka premier ministre tɔgɔ tiɲɛ ka premier ministre ɲinini ka fɔ premier ministre ye zone de ye premier ministre ye nin ye premier ministre ye nin ye premier ministre tɛ presse fɛ e delila k'a ye gouvernement min tɛ presse fɛ e bɛ min kɛ n'a ma dɔn o tɛ foyi ye pour que a ka dɔn fo presse k'a dɔn kɛ e bɛ presse bila e contre e yɛrɛ bɛ muru ta k'a bila e kɔnɔ wa machine tɛ se k'o kɛ o hali n'i kɛra premier ministre min tɛ jateminɛ kɛ ka presse bila e contre la o kɔni machine tɛ se ka kɛ donc o de kama n k'u ma ko hali sini a ta ka ministre voir a ye ka dossier préparer a ye kɛ discuter n'aw bɛnna kan a bɛna ne voir ni ne bɛ se k'a ɲɛnabɔ n b'a ɲɛnabɔ ni ne bɛ se k'a ɲɛnabɔ n b'a ta n bɛ taa président fɛ parce que an ka gouvernement bɛ baara kɛ cogo min na fo maliyɛnw k'a faamu de a tɛ kɛ comme kɔrɔlen de e bɛ wuli ka taa président fɛ ou bien i balima dɔ i bɛ président balima dɔ ka taa ko ɲɛnabɔ sur la tête du premier o tɛ kɛ bi tuguni o président tɛ maa siri so o ou bien ka ministre bila ka taa premier ministre ka ko ɲɛnabɔ ka ministre multiplier par 0 o tɛ kɛ an ka gouvernement la o les ministres sont les chefs de département ils ont des collaborateurs min kan k'u dɛmɛ u ka baara la donc kan ko in fɛn min don an b'a ɲɛnabɔ dɔɔni dɔɔni vous savez à l'indépendance parce que Mali la fo an ka histoire dɔ dɔɔni à l'indépendance dɔw ko k'an ka kan kelen ta k'a kɛ maliyɛnw bɛɛ kan ye président Modibo ko a ko a ye taa dɔɔni dɔɔni an ka jamana ma sigi kan ko bɛna ni mankan dɔ ye jamana kɔnɔ parce que jamana fan dɔw bɛ se ka wuli k'a fɔ ko u b'a fɛ ka jamana siye dɔ ka kan ka jagoya ka sigi olu kan o bɛ se ka kɛ sababu ye ka mankan wuli jamana kan ko k'an ka baara kɛ ni tubabukan ye fana an ka labɛn mun de sɔrɔla kɔfɛ kan 4 sugandira bamanankan kɔrɔbɔrɔkan fulankan ani budamɛkan parce que arabukan sɛbɛnnen don ka étudier ka sɛbɛn après a fɔra ko mɔgɔw ka école kɛ à la base dans leur langue n bɛ taamasiyɛn dɔ d'aw ma sisan burudamɛw par exemple u ka kan b'u bolo tifina ale sɛbɛnlen don a mɛnna ni nana f'u ye sisan a ye nin to yen a ye kɔrɔbɔrɔkan ta parce que o de sɛbɛnlen don f'aw k'o kan a bɛ se ka na ni mankan ye jamana kɔnɔ i y'a faamu donc i bɛ se ka taa yɔrɔ dɔ la Mopti région la olu tɛ foyi mɛn ni pulakan tɛ
hali kai marala mogo do ta don ku ni ta kai marala mogo do be ute fo ni marka kante ou bien fula kante donc jamana be labe jamana do be aka gelew bolo aka nogoy bolo par exemple ni Rwanda ta ou les peuples kele kan kele culture kele mogo reta do pour ka manga wula uni no fe donc aka nogoy bolo uka président kana ka fo anga tuba anga kanta ka sebe France fleni ambe France ka minfo u ya jagwa de ka sigi France lawo minu ko kulu se u jagwa ka kwa kuma dabla dobe halifi ube protestation la bereto ni korsonunu ambe gelea min bambolo priorité min bambolo bi autant permet transition kono ange okuma wuli par contre président ko kuka programme d'au-delà programme de la culture à nos valeurs anga lada koro o kadla anga kan anga labe yoro la buse ka kalanke président konga histoire kono ma woma na ye nyumanke malla na togo donendo kabini lawali fobi anga barake ku bere sensé pour que ku réhabiliter faut le Mali contemporain là pour ce malien kasi ka fier len do nuit ma chamambe o ba fuko firun Soni Alibert Sunjata Keita après Obujo ina fo lu drone de karamel mais a chamambe ni e shia wo shiata u ka ma bawbe président ku kangare chercher que u be ka don pour que 11 novembre ta ka ke la journée des chefferies traditionnelles des autorités traditionnelles o be ka sigi pour que nga lada nanga fe kudo mugo hakila hali nambe constitution minundla en hakila amba fe anga jamana ka lada ambe min fu ka donga constitution la donc au barre de baisser na doni quand be se ka do kala la yoromina ni kidaldo na be se ka do budame kala ni gawuda be se ka do korbor kana yoromin be bamana ka fo na be se ka do kala ka mugo laben doni peut-être wati do baisser génération wéré bena ke mimena problème résolu ka soro manga mobuliala donc au début c'est nabi pour ka famu nous on n'est pas alphabétisé dans nos propres langues ango ke folo ni intellectuel be alphabétisé à l'air ka kanla o be ko no ga démissionnement ko fed donc to bala sallallahu muhammad jarani ñin ngali lama mina ta bakruba worona kon na la sa o ye jamana mara cugo ñuma jamana deum be se ka lafiya cugo mina am ñin ngali kelen pedeta ministre ñama be fo ko mara ye ñeblay aw ka mara kon nana aw ye ñebla jumene ke kuranko la mali deun degune do kuranko la kuranko yaro dongo do ni geleya nana geleya min kumbe salo mogo be ñina ko ne ñiningali ke chama fo ba fima ko kuran tege min be malla bi kulma deli ko ye ni mogo kumbe jamana don enregistré ibena do ko abe san chama ke mogo bu kuma de gouvernement inale ay mundeke folo na ye groupe minnu be san privé be courant produit aya do wati do be courant be consommer kachaya wati do be aka consommation macha mais gouvernement me groupe san na ye courant min produit et a consommer ou et ma consommer ou abebe sara gouvernement fait ministre des mini yojo ko contrat ou révisé na ye min consommer en beau de sara o ekele katla ka ese ka groupe kuraw san groupe kura chaman sana embargo na ben ko de la ay ko do gele ambolo aflana la consommation de la population augmente vite gele mi be edemka pour gagner à Foyoko dans la dette intérieure 300 milliards de dollars de dette intérieure là ka opérateur économique a fait ça pour que l'économie se tourne 300 autres milliards de dollars pour restructurer les secteurs stratégiques l'énergie l'OMH la CMDT
plus la Comatex, plus de 300 milliards. Vous faites un labelendo pour régler ces questions. Donc, je sais aussi ça, que le courant est bampé. Ni mi au faux, à ma tien faux. Mais en bas, dit ya gelea kabola doni. Tant qu'il y a ma fin de la barrage de Tausa au Bessena, tant qu'on m'a de là, gelea chamambe ou te bankade. Au fana au dossier Bessena bi. En bas fait, à casser de là pour que Malion casse couillère soro. Parce que nous de là, avec Selenge ni manantali chien nani, ni oube fragnon ou chien nani, au début. Mais bi, il y a un problème bas minun soro, il y a un juru minun sara, soro, kou sara, quand c'est que quoi maintenir à un niveau, qui est là peut-être à Kadogo Malion yana, mais c'est la vérité. C'est-à-dire gouvernement, hami ba minun be Malion ka to gouvernement mena, courant ko, école ko, lakana ko. Oui, président ka hami dongodo. Dongodo la mo benevele ka bo nyoro ko couranté ko parce essence de groupe là. Ne be wuli à 23 be ministre weli. Dis ko ne ma ko groupe tara e ko essence tara ko yani 2h du matin ku be senyoro. Medla ga mo wele ko ministre ni fo après wuli rebet la kan wele 1h du matin tiere la usira. Ko ça la akera mopti be ya réseau ka. Ko groupe te photo groupe fo be hakli jawulla ka soro citer nu dona mopti la wata lettre be bo réseau ka ya soro citer nu dora mopti ni essentiel fo tiendo ka fo jamana deun gelea banka sisa en kelenteo fendo be ate dépend gouvernement fio mais gouvernement basse go beke ka kono ya malioma hakiro bala sele la mahmud ministre Nyama o kumana an kun ye ɲininkali minnu tɛngu i la a tun bɛ kɛla hukumu wɔɔrɔ min kɔnɔna la o bɛɛ lajɛlen dafara ni dakuru ɲɛ damadɔ laban min b'i fɛ ka fɔ malidenw ɲɛna mali kɔnɔ mali kɔ kan i b'o fɔ an ɲɛna ɲɛna an ka jɛmukan in kun cɛ comme ɲininkali b'a ma kɛ santé fanfɛla fɛ n b'a fɛ ka ko dɔ dafa n y'a fɔ aw ye sisan ko la sécurité la nourriture l'école, la santé, gouvernement ou gouvernement, ni masse nous koro, et ça qui a jamana koro. Il y a damna ni sécurité de. Santé qu'on a là, aw yere ya ye, baraba minun kira. Akira axe sabaka. Axe saba. Axe follow. Oye ka malio minun bese kata, ou yere furake, Mali service de santé là, Kouchaya, pour que faut infrastructure sanitaire caman kase ka jɔ, territoire bɛɛ la, a bɛ tɛ kɛ Bamako, a bɛ taa yɔrɔ bɛɛ la, o investissement caman bɛ sen na sisan, a résultat bɛ na ye peut-être yanni kalo dama dama. Voie sabanan ye mun ye, fura ani furakɛli. Jamana don ka se ka accessibilité ca surtout c'était minoué investissement ba be ka ke o sira fana la hali hôpitaux nu la machine caman scanner caman kun bina en panne a caman a tɛ baara kɛ a bɛɛ yɛlɛmara sisan a laban ye mun ye o ye c'était minnu ye fewu fewu dɛmɛ min bɛ se ka k'ulu ye au Mali ministre de la santé y'u évalué millions saba ɲɔgɔn c'est foyi t'ulu ye o fana ministre de la santé a ka programme spécial b'a bolo pour que ka ninnu dɛmɛ o de les grands axes n t'a fɛ ka don o détail la parce que ale yɛrɛ y'a bɛɛ ɲɛfɔ dans son intervention ka kuma laban n b'a fɛ ka foli di maliyɛnw bɛɛ ye k'a fɔ ko an ka soldats min bɛ front la maliyɛnw bɛɛ minnu ni tora kɛlɛ in la ala ka u dayɔrɔ suma k'a fɔ an ka l'armée ye k'an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u bɛ baara min na u k'a dɔn tigitigi
u ye Mali fierté sega ma bi Mali hɔrɔnya danbe n'i y'a ye an bɛ kuma minnu la n'an bɛ politique kuma minnu la an bɛ taa Nations Unies la k'a fɔ an b'a fɔ radio ni télévision la c'est parce que an b'a dɔn ka an ka armée a y'an ka hɔrɔnya danbe sega ma l'armée n bɛ to k'a fɔ c'est le principal outil d'affirmation d'exercice de la souveraineté d'un État jamana baw bɛɛ min tɔgɔ bɛ ka fɔ diɲɛ kɔnɔ n'aw ye jateminɛ kɛ u ka l'armée de y'a kɛ u b'u bonya Russie filɛ nin ye n'i y'u ka économie ta n'i ye européens lamɛn u b'a fɔ ko économie fitinin de don k'ale ni Espagne ɲɔgɔn ka bɔ hali a tɛ France bɔ bɛɛ b'u bonya mun na parce que maa si se k'i ɲɛ dɔn u la o jamana wɛrɛ bɛ min ka dɔgɔ ni Russie ye mais u ka l'armée de y'a kɛ u b'u bonya donc le fait que le président de la transition le chef suprême des armées toute la hiérarchie militaire le ministre de la défense le commandement u y'u ka responsabilité historique ta u ye Mali hɔrɔnya n'a danbe de segin a ma n b'u fo o la ka président de la transition a y'a danaya da gouvernement kan parce que n'i y'a ye an bɛ réforme nin kɛ avec engagement ministre bɛ baara kɛ ni engagement dɔw yɛrɛ tɛ sunɔgɔ kɔrɔlen a ye concours d'entrée à la fonction publique ministre de l'emploi yɛrɛ ye min kɛ o ma deli ka kɛ Mali kɔ ale yɛrɛ b'i sigi fo 1h du matin ka fɛn bɛɛ surveiller fo a ka kɛ a ɲɛna ka téléphone ci fo a k'a dɔn tigidi k'u ye enveloppe dayɛlɛ k'a fɔ k'a dayɛlɛ k'a ma dayɛlɛ sira la ka sujet yɛrɛ k'a contrôler ka ministre des infrastructures ale yɛrɛ ka taa siraw lajɛ siraw bɛ dilan cogo min na a tɛ to ka bureau la u ka rapport k'a ye ale yɛrɛ bɛ taa ministre de l'agriculture ale yɛrɛ bɛ taa sɛnɛyɔrɔ la k'a lajɛ ministre de l'élevage ale bɛ taa bagaw lajɛ ministre des domaines n'a fɔra ko yuruguyurugu kɛra domaine ale yɛrɛ bɛ taa ko sa in la mankan wulila logements sociaux fɛ mankan yɛrɛ tun bɛ yɔrɔ min na maliyɛnw m'a ye o u ye mankan wuli yɔrɔ min na ka mɔgɔw tɔgɔ tiɲɛ ça ce n'était rien du tout min dɔnna o ye mun ye k'a sɔrɔ mɔgɔ 300 ka se 40 olu de taara faux papiers dilan ka logement ninnu ta k'u don yɛrɛ ma olu ni maa dama dama bɛnna o de y'a kɛ an seginna bɛɛ kan o n'a kun ma taa lajɛ n'a kun ma sɛgɛsɛgɛli kɛ n'an ka service de renseignement kun ma sɛgɛsɛgɛli kɛ a kun tɛ dɔn mais mɔgɔw tora sur les détails 2 ou 3 personnes minnu tɔgɔra c'est pas pour ça ça veut dire que n'an y'a dɔn k'an filila yɔrɔ min na an bɛ segin kɔ c'est ça aussi respect le peuple ne bɛ se ka fili o maa min tɛ fili o ye min tɛ baara kɛ ale sigilen dɔ yaka mais min bɛ baara kɛ kɔni n'i bɛ fili n'i filila i bɛ segin kɔfɛ ka ministre fo ne bɛ se ka kɛ seere ne dɔnna gouvernement siɲɛ 2 mais ministre ninnu bɛ baara kɛ cette fois-ci la ne ma deli k'o ye o il y a des femmes qui rentrent à 23h du soir n b'u wele dɔrɔn ko ne bɛ bureau la n ko o tuma e bɛ bureau la gɛlɛya tɛ so a ko non que tout le monde sait que la transition là n'a ma baara kɛ nin cogo la a tɛ ɲɛ o ne yɛrɛ ka so dɔ bɛ ne kɛ président sɔrɔ kuma la 1h du matin o tuma a bɛ sunɔgɔ don jumɛn n ko le président lui il est jeune encore ale bɛ se ka kɛ mais nous on est obligé ni baara ma kɛ nin cogo la quoi on ne peut pas trouver des résultats donc n b'a fɛ ka ministre fo tous les membres du gouvernement tous les membres les femmes je les appelle les amazones les infrastructures la santé l'éducation les réformes politiques et institutionnelles la femme c'est-à-dire gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu la c'est les femmes qui les occupent et les occupent vraiment avec beaucoup de temps. Donc, je vais vous dire que Mali muso befo. Saluer toutes les femmes du Mali pour tout ce qui est en train d'être fait pour notre pays. Le Conseil des Nations Unies fou. Parce qu'il y a un gouvernement réussira, parce qu'on travaille ensemble. Mais donc, il faut que c'est les 2 pieds
sur lesquels marche la transition. Le gouvernement et le Conseil national de transition. Nous avons fait à Kuntenyanabo. Ka Mali, Sénégal, ni Bagamara, ni opérateurs économiques befo. Ka dîner nyamgo befo. Les imams, les pasteurs, parce que dongo de nous c'est là où doit que transition yi. Ka Mali opérateur économique ne ou kuma fo kufu. Ka fo Malien jamana baw min fleni abe nyebe minula minu togo be fobi. Amérique, Russie, France, Angleterre, Chine, benda ulula. Ni u ka histoire ta mogo min be histoire kala parce que ne bu ka histoire kala o yu mara cogo di jamana bina cogo do ya ci cogo di ka bo gele ne bu be kala u be u ka histoire la wati do be u kum bina dingen kono u ka jamana farafara la jamana de ñogon faga do re jamana ku mina tunu munde u sobe ma dama dama u sorola minun farala ñonka ka fo anga jamana an se ka to ni sira ka tunu ka fo ka u kali kubu ka jamana bo geleya la ka horeya na dambe ka sigi ama dula ka kuma jamana don fu ulu faralu ka don doni fa dona be hakilla ula ka jamana ta o de ya ku be o jamana des grands pays aujourd'hui ou be kelen ne be se kuta comme tantambolo u ka histoire ka wati mina u ka jamana tienla u kumbe ñogon faga u ka jamana bina ani u yere dressement que cogo mina abubu ka histoire la. Nous sommes à ce tournant aujourd'hui. Madame au Sorola, on a eu un président, on a eu un gouvernement, on a eu une assemblée, on a un peuple, on a une armée qui ont décidé de réécrire de nouvelles pages de l'histoire de notre pays. Otseka ke feu ni bebe franyonka. Donc be kangi tege di nyoma anga do dakilen fe ka bo dakilen fe. Mo minte Mali herefe. Minum be kenema u be kuma nyuman fo u be complot la kanga jamana d'Afrique. Arrête sira duma. O de gaman ko transition ala de ak ka betanyo. Mao ma niko kiba d'Afrique arrête sira dima. Nde fe wero fo pour que mo kana fo ko nebe ku korofo. Mao ma niko kibe black contre la sira te dima. Parce que peuple majorité be transition inko. Na nyena fana abenye be. Atenye gouvernement drondi. Ambe min fait. Ambe minini ala fait, ambe minini peuple fait parce que meto ka fo. Quand tu seras machier, ambe sera fin flaye. Peuple malien ani ala. Amba dili peuple malien ni ala fait. Transition mbe ba domina. I malien ou malien. Ni ñiningali ke e yere fe. Ube e kere fe mogo fe. Akase ka fo tienre la. Vraiment nous e barake. Angu barkada. Ka africain befo. Na nye bala sisa bara mimbe Afrique la. Afrique be sisa. Unyebe Mali de la. Nous n'avons pas le droit à l'échec. Mali responsable ou responsable. Autorité ou autorité. A ministre ou ministre. Na tara kene mabi. Ani malien citoyen. Fait mimbe fo aye. Fierté mimba fo ka fo Mali togola. Ni yome normalement ni segina kana. Ere kangi ka fait un bebla ki i chesiri ka tout gouvernement fo ba malien be ka kita. Comme ça notre pays va être cité en exemple. Nous allons nous-mêmes écrire notre histoire. Et que chaque Malien, à un moment de l'histoire, Malien kumba fuka histoire kura de là, ne kumbe ne ka rôle fléni ou histoire comme. Bo de ñini ala fe, ba ñini aw fe, ay do aw kay, hakato bala, salli ala Muhammad.
alajɛbagaw bɛɛ lajɛlen ni ce an y'a fɔ ŋana n ko jɛmukan 28 o de sigira walasa malikura taasira ka yira aw ni anw na ORTM ni a dɛmɛbaga jɛkulu ye nin de sɔrɔ dɔnnifa sokɛli ko kala mayiga fɛ ne ka da aw tulo kan primature ni gouvernement bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la aw ni ce